OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. I n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na bakurubaw la sigikafɔ min kun boloda bɛ sariya sunba kow ma o bɔra a dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛmaw ka fɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ fosi ma fɔ ka ɲɛsin ni sigikafɔ kow ma fɔlɔ Aminata Igara Kulibali bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. An ka jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu ye laseli kɛ jumadon marisi kalo tile 10 tɛmɛlen kalata belebele min kun dɔgɔdalen don n'a bɛ fɔ ma ko référendum ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ko kunba dɔ ye yaasa projet de la nouvelle constitution mun ko kuma bɛ sen na ka se ka o cari ani fana ko ka se ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ an ka kalataw ɲɛnabɔli kama ka se ka olu bila sen kan an ka marabolo 19 bɛɛ lajɛlen na bi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima ni kalata kɔfɔlen bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ko yalima mɔgɔw kun sigilen bɛ n'a ye wa. Furancɛ fanga c'est vrai que a communiqué kɛra ka yira ko dɔgɔkun tɛmɛnen ka fɔ ko min ni o ye élection fɔlɔ min bɛ élection tɔw bɛɛ kɔ n'o ye référendum ye ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ hakilina jiginna a kun labɛnnen kun don k'a fɔ k'a bɛ kɛ le 19 mars nata donc balina ko tɛ a ma bali ne kɔni na ka da k'a bɛ waati caman bɔ an kan ka baara minnu kɛ walasa ka élection kɔ o baaraw ma se ka kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa se bi ma donc n'o baaraw ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka se bi ma a ka gɛlɛn waati min fɔra ko waati ma se ka sabati. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ bɛ k'i ta fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ référendum kofɔlen ka sigi sen kan dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko ko wɛrɛ bɛ yen nɔ an ka jamana marabagaw kan k'u jija min na min ni nin si tɛ kelen. O ye min fɔ ni layidukan de don a bɔla sira fɛ a ma bɔ sira fɛ ne kɔni fɛ ça importe peu o kɔni ne kɔni fɛ bon o tɛ baasi ye o y'a di civil ma a t'olu bolo an kɔni mako bɛ jamanaden na jamanaden min jamana kanu bɛ jamana maa min na an mako bɛ maa la maa min bɛ ayiwa sigi ka miiri jamanadenw ka situation na. So n'i y'a dan ne yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ ma anw ma deli ka a bila an kunkolo yɛrɛ kɔnɔ référendum nin tɛ transition ka baara ye ne ka jate la parce que transition tɛ yan nɔ pour que ka a bɛ yan nɔ ka arbitrer rôle de jouer en quelque sorte donc ni min ka ɲi ni min man ɲi mais olu tɛ se k'a bɛɛ corriger i bɛ dɔɔnin k'a la i b'a tɔ to yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ na élection na minnu bɛ élu démocratiquement olu b'a tɔ laban donc u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ u bɛ u seko n'u damajira bɛɛ kɛ donc k'a lajɛ u bɛ se k'a to cogoya min na fɛnw ka se ka fara ɲɔgɔn kan conditions ka se ka réunir pour ka se ka élection organiser wa kɛ sinon an ka laɲini yɛrɛ la référendum nin n'a fɔra ko ka baara bɛɛ bɛn o ma a seri tim la a ma nɔgɔn parce que référendum baara ma nɔgɔn donc ne yɛrɛ bolo kan ka renoncer o la k'o to yen. Hali ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye nin référendum kofɔlen bɔli ye a dagakɔrɔ ko bɛ na kɛ sababu ye min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sisan olu ka to u nɔ la an ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan yaasa min ye basigi o ka se ka sigi an ka jamana kɔnɔ san 2024 na bi bi in na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka min na o de ye yalima an ka jamana marabaga minnu bɛ yen nɔ sisan olu bɛna se ka tɛmɛ u fɔla minnu kɔ wa. coup d'état in bɛ kɛ wagati min na ni jamana kɔnɔdenw wulila ka yɛlɛma ɲini a fɔlɔfɔlɔ tun bɛ sɔrɔ mun fɛ mauvaise gouvernance fɛn caman b'a kɔnɔ yɛrɛsagokɛ mɔgɔ min ni place min ka kan o tɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye fanga ta ka taa n'a y'u ka so ka taa k'u ka dukɔnɔ ko ye k'a tila u n'u somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baloko jamana gɛlɛyara bon n'i y'o o wagati lajɛ kɛlɛ kɛra o fangaw taara ka na transition sigi
donc k'a fɔ ko yala ko olu y'a bila yɔrɔ min na ko transition bɛ na réussir ka tɛmɛ o kan n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi i tɛ se k'a fɔ facilement ko yɛlɛmaba donna kow la fɔlɔ mais an bɛ rythme min na bi gɛlɛya min kɔni bɛ jamana kɔnɔ solution de ka ɲini rapidement an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na parce que jamana kɔnɔdenw mana degun ka se niveau dɔ la Ala k'an n'a cɛ jan a man ɲi bon min ye sécurité ta fanfɛla ye an b'an profiter k'an ka sɔrɔdasiw fo k'an ka finitigiw fo u b'u seko la parce que sécurité kɛlɛ fana ye fɛn min ye a ma nɔgɔ tile kelen tɛ donc a tɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔ donc hali bi an bɛ dugawu kɛ jamana in a bɛ taabolo min kan sécurité in hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka kisi tanga kɛ Ala ka nɔgɔya mais k'a fɔ ko an bɛna fɔ k'an bɛ comparaison de kɛ ko yala u bɛ na tɛmɛ kununko mɔgɔ ninnu na ou bien u mana tɛmɛ normalement u ka baara kɔni taabolo kan ka kɛ min ye u kan ka tɛmɛ o la mais an bɛ jɔyɔrɔ min na bi kɔni k'a fɔ k'an bɛ se k'o comparaison kɛ an tɛ se k'o comparaison kɛ. Dugutigiya ye an ka ladala kokɔrɔw ye Kayikaw fɛ yen kankɔrɔsigi 15 de bɛ dugutigi bolo minnu b'a dɛmɛ a ka baara la Kayi di tilalen no 5 ye wa a yɔrɔ kelen o kelen kankɔrɔsigi 3 de b'a kɔnɔ minnu bɛ dugutigi jɔyɔrɔ fa Abdulaye Mayiga bɛ walawalali kɛ aw ye dugutigi jɔyɔrɔ ka bon an ka farafinna laadaw la dugutigiya dɔnnen don a la kosɛbɛ Kayi di kɔnɔna na i n'a fɔ Mali fan tɔw la jɔyɔrɔba de bɛ dugutigi la dugutigi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que par exemple cɛ ni muso bɛ se ka kɛlɛ sanu ka taa juge bara anw b'a essayer k'u labɛn sutura kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ o ye fɔlɔ de ye filanan du mɔgɔ 3 bɛ du kɔnɔ kelen b'a fɛ k'a b'a feere o fana bɛ na dugutigi b'a trancher bɛnbaliya n'a bɛ dugu kɔnɔ o fana u bɛ na yan an b'a fɛ donc an bɛ fɛn caman kunbɛn an b'a to a kana taa faama kunda an b'a essayer ka régler an ni ɲɔgɔn cɛ yan an bɛ mun bɔ an ka kungow ni fɛnw na a ka ca dɛ dugutigi bɛ fɛn bɛɛ de kɛ on est maire on est préfet on est gouverneur parce que a bɛɛ bɛ tɛmɛ yan fɔlɔ de Suleiman Kase y'a yira ko dugutigiya tɛ taa ni kankɔrɔsigiya tɛ kun dɔ de kama sigida la conseil ka baara ou bien dugutigi kɛrɛfɛ an de bɛ dugutigi dɛmɛ a ka baara la comme a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ conseil parce que dugutigi kelen tɛ se ka dugu baara a kelen tɛ se ka baara kɛ conseil 15 de bɛ dugu kɔnɔ ni fɛn o fɛn mun nana an bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a mɛn dugutigi kelen t'a kɛ dɛ ani conseil de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sariya y'o de fɔ donc o de y'a kɛ a bɛ fɔ dugutigi ka conseil an bɛ hakili di ɲɔgɔn ma an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o échange donc na ɲɔ kɛ a ka ca Ala fɛ baara bɛ ɲa Kayi di dugutigi ka kankɔrɔsigi dɔw ka fɔ la u tɛ nafa sɔrɔ u ka nin baara in na i n'a fɔ maa tɔw b'a miiri cogo min na ma don nafa kan ma nafa sɔrɔ ala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bon conseil an bɛ se k'a fɔ kabini an sigira presque an b'an an san 6 de kɔnɔ mais ni ne yɛrɛ ma fɛn de bɔ n kun k'a dɔn dugu ka ɲɛtaga la bon ne kɔni ma fɛn sɔrɔ a la non sara tɛ dugutigi bolo sara t'a bolo i b'a sɔrɔ après Assimi Goïta i b'a sɔrɔ komi a ye dugutigiw légitimer bon i b'a sɔrɔ u bɛ na sara di dugutigiw mais sara tɛ yen Kayi di dugutigiw ka kankɔrɔsigiw ninnu kɔni ka waati banna kabini utukalo san 2021 waati o kelen bɛɛ bɛ sigi ni yɔrɔ in commandant de ka yamaruya ye ka Kayi ni sariya sɛbɛn dɔ ye nka hali bi u b'u nɔ na ka d'a kan maa si ma sugandi fɔlɔ min bɛ bila u nɔ na an bɛ don min na i ko bi funtɛni bɔn bɛ bi kosɛbɛ wa i n'a fɔ san tɔw kurantigɛ banbali fana bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ o kurantigɛ banbali bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye an ka faba kɔnɔ an ka jɛ an ka jamana to kote ka sɔrɔlenw lajɛ a bɛ waati damadɔ bɔ Bamakokaw sɛgɛn bɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kurantigɛ banbali ye ni waleya in bɛ ka cakɛda bɛɛ sɛgɛn maaw y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ banbali in bɛ ka u sɛgɛn kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna la a ko ninnu ma nɔgɔn dɛ parce que ni kurantigɛra an ka baarakow bɛ ɲagami rendez-vous bɛ ferege o ye kelen filanan famina saba pa denmisɛnninw tɛ se ka sunɔgɔ lumière tɛ yen bon chaleur fanga ka bon a bɛ degun ba de las'an ma surtout ne yɛrɛ ka denbayaw ni courant tigɛra bon o bɛ fitɛni de la f'i k'u fifa
i bɛ madamu fifa i bɛ denmisɛnninw fifa e yɛrɛ tɛ sunɔgɔ k'e ka tila ka na nasɔngɔ ɲini na a ma nɔgɔ bon sécurité yɛrɛ ma nɔgɔ surtout dibi carré kɔnɔnaw ni fɛnw a ma nɔgɔ. Ni kurantigɛ wagati bɛnbɛn waati ma mun n'a funtɛni barika ka bon kosɛbɛ o b'a to fɛɛrɛ kan ka ɲini a la. Kurantɛ kɔlɔlɔ kɔni n'an b'a fɔ an bɛ bi tile bɛɛ k'a fɔli la a tɛ se ka bɔ ka ban. Kurantɛ conséquence fɔlɔ ye min ye fɔlɔ a bɛ bana juguya a bɛ bana bɛɛ lawuli a bɛ funtɛni ka jugu bana ma a b'o tɔ juguya bon n'i y'o jateminɛ hali an ka mɔgɔkɔrɔbaw a sɛgɛn bɛ fɔlɔ olu de la fɔlɔ quoi parce que bi ka ye u si kɔrɔbayalen don ni si kɔrɔbayara bana dɔw bɛ yen nɔ a bɛ i sɔrɔ mais ni sumaya bɛ a bɛ da dɔɔni mais ni funtɛni bɔra dɔrɔn a kunbɛn ka go a bɛ se ka na hali saya yɛrɛ. Finikalayɔrɔw ani cyber café ma olu fana y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ banbali in bɛ ka sɛgɛn caman se u ma. Mais a man jugu an ka secteur la olu tɛ bon comme yan cyber fana ye kurantigɛ n'an bɛ cyber ye c'est avec le courant i y'a faamuya donc kurantigɛ kɔni mais bɛɛ b'o kalama i y'a faamuya donc n'a bɛ niveau minnu na sisan on souhaite que gouvernement ka fɛɛrɛ bila sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka consommateurs la satisfaire. Voilà, ben d'abord le jaguar, nous on travaille avec le courant. Ni courant tigɛ cayara dɔrɔn jaguar dɔ bɛ bɔ réveil la dɔ bɛ bɔ sɔrɔ la. Waaw, courant tigɛ ma da bɛ ka degunba las'a ma. Jango ala bɛ ka degunba las'a ma. An dɔrɔn ta Mali tɛ bɛɛ surtout ACI kɔnɔna la. Non, yan ta ka jugu n'a bɛɛ. Courant bɛ se ka tigɛ depuis sɔgɔma. Wala fo 17h. Bon, an b'an sigi groupe t'an bolo foyi t'an bolo. O don n'o an ka baaraw jɔ an dun ka denbaya dahirimɛ dunnen bɛ de la. Na an ma min kala an t'o wari sɔrɔ i y'a faamuya donc vraiment n'o sera ka fɛɛrɛ k'o la kurantigɛ ka bali a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ni funtɛni wagati in na kurantigɛ banbali bɛ ka dudenw sɛgɛn ani baarayɔrɔw faaba maaw ye weleweleda bila ka ɲɛsin jamana faamaw ma yaasa o bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini ni kurantigɛ banbali in na sɔni sunkalo cɛ. Yusuf Bacili ni ale ye kunnafoni dila ye ni bɛɛ b'a dɔn Aras Bacila ale welela ka taa datugu tɛnɛndon marisi kalo tile 13 san 2023 k'a sababuya kɛ a ye jalakili kɛ ka ɲɛsin minisiri kɔrɔ Bube Mayiga ka saya koɲɛw ma an kan ka mun de dɔn nin ko in na Aliou Touré ni ale ye CDR secrétaire général ye bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Kadiatou Traoré ka kuma bara la. Aras Bacili minɛna lundi don u y'a wele commissariat tala civil la fɛ ka taa convocation d'a ma tɛnɛndon 10h waati. O kɔnɔ sɔrɔ a bɛ a y'i ko k'a ka mobili ta parce que o yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna ko waati min ka d'a ye k'a bɛ se ka na bon a y'i ko 10h30 waati a sɔrɔla ka taa commissariat a yɛrɛ tun t'a dɔn ko a welela kun na parce que convocation min dila a ma foyi tun t'a kan foyi tun t'a kan an b'o fɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que réseaux sociaux kan an ye k'a fɔ kuma caman fɔla ko collectif dɔ de plainte do a fɔla ta o si tɛ tiɲɛ ye parce que convocation min dila a ma foyi tun t'a kan foyi ma sinsiya a la. A fɔra k'a convoqué la a taalen de a y'a dɔn ko mun bɛ yen bon a taalen de u sɔrɔla k'a fɔ a ɲɛna ko mun ye parti politique dɔ bɛ yen n'a fɔ a ma ko ASMA CFP olu kun ka lajara dɔ tun bɛ yen samedi don a taara k'a ye kumakan min ta k'o fɔ Bube ka fatuli hukumu kɔnɔna na ko a interpellé la o de la an bɔra a kalama a minɛli kun o y'o de ye quoi. Bon a minɛlen kɔfɛ a daminɛ na a gɛlɛyara parce que k'a fɔ fɔlɔ a minɛli fana an b'a fɔ sɔnni an ka don kɔnɔ na an bɛ sigi ka kuma dɔ fara i ka kuma kan k'a fɔ a minɛli a ma bala an na ye parce que an ka collectif an kun sigilen bɛ n'a ye parce que ko laban ninnu kɛla cogoya min na ko caman tun bɛ a yɛrɛ tun b'a ko caman kalama parce que kabi an ni mɔgɔ dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na an ma gɛrɛ u la olu de nana an ma parce que fangako la bɛɛ b'a dɔn an ka collectif ye an kɔni bɛ kɛlɛ fɛn fɛn kɛ an ta ye Maliko de sariyaw bɛ se ka respecter cogoya min na ani principe jamana sigilen bɛ mun kan cogoya min na an ka kɛlɛ bɛɛ b'o la o la mun ye appel du 20 février fo k'o ka fɔ yan mun ye kaw jimina ka mɔgɔ olu de sela an ma bon an bolo a tɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ an dalen bɛ an ka sariya la bon a bɛ dépend dossier bɛ ka taa cogoya min na sɔni o yɛrɛ juin kalo tile 13 san 2023 sɔni o don yɛrɛ cɛ an n'an ka avocat yɛrɛ a ye laseli caman kɛ an yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛna demande ladon parce que o fana bɛ sariya kɔnɔ o y'an ka sariya ye o détenu politique Aras Bacili fana o y'a ka droit ye a bɛna demande ladon pour que k'a lajɛ n'a bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ sɔni jugement don cɛ mun kan ka kɛ juin kalo tile 13 san 2023 mais an bɛ weleweleda min kɛ a ko fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛ démarche fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ an ka sariya hukumu kɔnɔna na ani sariya bonya hukumu kɔnɔna na parce que CEDEAO yɛrɛ tɔn ye fɛn bɛɛ bɛ na ni sariya sɔsɔ ye an tɛ don o da fɛ
fɛn min bɛ an bɛ sariya bonya an dalen b'an ka sariya la k'a fɔ ko sariya fana tɛ sariya ye mun mɔgɔ min bɛ fanga bɛ mɔgɔ min bolo k'a b'u ka ordre la an kɔni dalen b'an ka sariya la an bɛ to sariya kɔnɔ ala sɔnna ma bon an kɛlen ka fɛɛrɛ min latigɛ an bɛ to sariya kɔ an dalen don an ka justice la i bɛ to sariya kɔ o ye tiɲɛ ye mais il faut que sariya fana kana kɛ sariya ye mun bɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga bɛ minnu bolo sariya b'o ordre la an kɔni an t'a da ɲɛ ka fo ko o y'an ka justice an dalen don an ka justice la an bolo an ka justice elle est indépendante mɔgɔ si tɛ se ka parce que fanga b'a bolo mun ka d'a ye sariya kɔnɔna na a b'o démarche de kɛ o la an bɛ to an ka justice kɔ an kɔni bolo an bɛna démarche fɛn fɛn kɛ an tɛna sariya foyi sɔsɔ an bɛ to an ka avocat kɔ an n'an ka avocat ka kan ɲɔgɔn ye démarche caman bɛ yen an bɛna olu kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an bɛ welewelekan min kɛ surtout o y'an ka militants de ani sympathisants ani an ka kɔfɛmɔgɔw k'a fɔ u bɛɛ k'u hakili sigi an ka to sariya kɔnɔ nin bɛɛ bɛ kɛlɛ la mais an ka porte-parole c'est un détenu politique ale de kɛra ka fɛn fɔ sanfɛ mɔgɔw bɛ ka minnu fɔ dugumana na sisan jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw bɛna lase aw ma teliya la ka jata so fɛ an ka jamana kɔnɔ kibaru Mali minisiri kɔrɔ Mamadu Kamara ni ale kun ka baara ɲɛsinen don kunnafoni diko bunkan kan. Ale kun bɛ bolola kabini septembre kalo tile 23 san 2021. Jalaki min kun b'a kan o ye finitigilakaw ka minɛnw santɔlɔ majɛ dɔ y'a sɔrɔ. A ye wari kasari $500,000 sara fɔlɔ walasa ka taa ka so. O bɛɛ tɛmɛnen kɔ Madame Bɔrɛ Fili Sisoko ni ale fana kun nɔminɛna nin ko kelen na y'a ba ka nin wari fɔlen sara. Ni kunnafoni dira Mali kiritigɛ bonba fɛ Alamusa don marisi kalo tile 16. Alisa an ka jamana kɔnɔ camancɛ fanga ɲɛma n'o ye Asimi Goita ye ale ko k'a sɔnna jamana sariya kuransɛbɛn ma. A y'a yira k'a fɔ fana k'a bɛna nin baara kelen da kɛnɛmaya fasodenw ye marisi kalo tile 20 nata. Ni kunnafoni ninnu lasera Colonel Abdoulaye Maïga fɛ ni ale gouvernement ka kuma lasela ye. An bɛ taga Niger. Anthony Blinken n'ale l'Américain ka secrétaire d'État ye ale ye tagama boloda Niger marisi kalo tile 16 san 2023. Taama min kɔnɔ ani Niger président Mohamed Bazoum ani ministre mun ka baara ɲɛsinen don ka jamana ni jamana wɛrɛw ka ciw ma Asumi Masaudu olu ye ɲɔgɔn ye. Kuma ɲɔgɔnyaw boliya mun kan o de ye nin ye. Bolodi ɲɔgɔn ma jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ lakana ani tagaɲɛ baaraw. An b'a kun cɛ Ukraine. Russie y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ jamana minnu kɛlen don ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin ale ma ko n'u y'u ka gɛrɛntɛ ninnu ɲɔngiri ale bɛ yamaruya di Ukraine ma u ka balo tɛmɛ mer Noire fɛ. Nga Russie y'a yira k'a fɔ k'a ka nin hakilina bɛ laɲɛnɛmaya tile 60 kɔnɔ. An balima Actuel Media jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la k'aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.